fundilaw an ka miiriya la an hakili la k'a fɔ ko sigi ka fɔ furuku dɔw donna dɔw y'u ban kana jamana den dɔw y'u ban kana o ye tiɲɛ n hakili la o de la Asim a yɛrɛ ye fɛn ta a bolo fila la k'u wele n'o tɛ minisiri ɲɛmaa de tun bɛ u wele a bɛ n'a fɔ minisiri ɲɛmaa ni dɔw ma ɲɔgɔn faamuya dɛ dɔw ma ɲɔgɔn faamu i ka o kuma ye tiɲɛ o la jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ b'u wele kosɛbɛ a fɔra ko parti politique bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi nɛgɛ ɲɛ 10 parti politique 200 ni kɔ salle de banque kɔnɔ ko Asim y'u wele Abdou Yaram Jalotu wulu welelen kuncili ka di dɛ siga foyi t'a la sisan bɛɛ welela jamana ɲɛmaa ye bɛɛ wele awɔ a ma maa bɔ maa la a ma parti t'a tɔgɔ ma yɛrɛ k'a fɔ ko nin parti in kana ko parti politique bɛɛ lajɛlen bɛɛ ntɛnɛndonya bi ntɛnɛndonya in na nɛgɛ ɲɛ 10 n'o ntɛnɛn gosira a ye sɔrɔ salle de banque kɔnɔ Kuluba o t'a dan ye n'o y'a dan ye a ma ɲugu mɔgɔ la dɛ ayi a ma maa bila kɛrɛfɛ dɛ a ma fɔ ko tɔn tɛ na de da yɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ sa jamana bɛ dingɛ mun kɔnɔ nin waati in na Abdou an ka miiri Mali ma dɛ Abdou Mali sɛgɛnna dɛ i y'a fɔ sɛgɛnna waati Mali tɔɔrɔ la Mali sɛgɛnna tiɲɛ yɛrɛ la Mali sɛgɛnna o ye tiɲɛ an ka miiri an ka kunkolo ko ninnu bila kɛrɛfɛ n tɛ karisa fɛ o bɛ kɛnɛ mun kan ne tɛ se o kɛnɛ kan an k'o bila an ka Modibo Keyita ka Mali lajɛ an ka Mamadu Konate ka Mali lajɛ an ka Atari Mayiga ka Mali lajɛ an ka Sunjata ni Babemba ni Cɛba ninnu an k'olu ka Mali lajɛ siga t'a la olu ma Mali tiɲɛ dɛ an danbe a n'an ka hɔrɔnyaw an k'o lajɛ an ka jamana a sɛgɛnna walahi oui jeli bɔnna kojugu fagali bɛ sen na hali an bɛ kuma la yɔrɔ min sisan i b'a sɔrɔ dɔw bɔnna nin la siga foyi t'a la an ka sɔrɔsiw bɛ wuli ka jɔ la an ka miiri o sɛgɛn ninnu ma walahi sɔgɔmada in na maa kana to ko bɛɛ ka taa Asim ka welekan in ka taa lamɛn nɛgɛ ɲɛ 10 waati o Abdou tɛ kosɛbɛ Yaram Jalotu i b'a dɔn ka kɔni ye novembre kalo tile 19 min ye jamana ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta ani parti politique dɔw kun sigira ka baro kɛ i ye min fɔ kuma daminɛ na sika fɔ n'o ye Assise nationale de la refondation ye o baaraw la a bɛ tali kɛ parti politique 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la a fɔlɔ o ye cadre d'échange des partis politiques pour une transition réussie olu ko olu ye jɛkulu ye olu ka laɲini ye camancɛ fanga ye a ka se ka kɛ a kɛcogoya ni hakilisigi la nka olu kɔni ma u ka fɛlataw yira k'a fɔ u bɛna u sen don sigikafɔ baaraw la parti politique ninnu na a filanan o ye mouvement du 5 juin n'an b'a wele ko rassemblement des forces patriotiques n'o ye M5 RFP maaw ye olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan parti politique wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ wele ko coalition des forces patriotiques COFOP ale ni alliance citoyenne pour la république et la démocratie o parti politique o fana tun bɛ kɛnɛ in kan kosɛbɛ a baara daminɛw la jamana ɲɛmaa a y'u bisimila a ko u ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale kɔni bɛ min laɲini o de ye Mali kura ye Mali kura in fana ale b'a fɛ a kulun maliden bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kulun kɔnɔna la an kana taa ka mato dɛ an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ Dr Yusuf Jawara ale y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye hakilina min ta tan ka olu wele ani ka tila k'a fɔ olu da ka don Mali ko la ko nin ye hakilina ɲuman ye nka min ye olu yɛrɛ fɛlata ye k'a fɔ ko olu semina ye sigikafɔ in na a ko olu fɛlata tɛ nka ko min kɔni laɲini bɛ olu la o de ye olu fana bɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka sababu kɛ olu b'a fɛ transition ka kɛ ka ɲɛ nka olu b'a fɛ waati min fɔra transition kɔnɔna la o waati in ka se ka labato o kɛra sababu ye jamana ɲɛmaa ko ale kɔni bɛ se ka min fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a ka kan jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka se ka i fanga fara ɲɔgɔn kan o de kɛra sababu ye olu y'a laɲini k'a fɔ min ye assise nationale n'o ye sigikafɔ ye a ka se ka kɛ min ye politique tɔn maaw ale ni bɛrɛbɛrɛ tɔn jɛkulu wɛrɛw minnu ye association ye u bɛɛ lajɛlen ka na kuma ka di bɛɛ ma min bɛ min fɛ bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ bɛɛ k'i hakilinata fɔ awɔ jamana ko de don kosɛbɛ min ye Dr Yusuf Jawara ye ni ale ye yɛlɛma o ɲɛmaa ye o parti politique ɲɛmaa ye ale ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nka jamana ɲɛmaa k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ fanga juguya la dɛ olu y'u fɛlata de fɔ nka olu b'a fɛ ka hakilina ni laɲini dɔw ta ka a kɛ gafe ye k'a di jamana ɲɛmaa ma
hakilina mun na olu bena u ka tasiraw yira o hakilina nun fana bɛ se ka kɛ sababu ye min ye politique tɔn yɛrɛ koɲaw ye ale ni jamanadenw yɛrɛ ka koɲa an bɛɛ lajɛlen ka bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kulu min kɔnɔ hakilina ni laɲini min bɛ olu la olu ben'u kɛ gafe ye k'a di jamana ɲɛmaa ma nka o gafe in fana kɔnɔna na olu ka laɲini n'o ye camancɛ fanga ye a ka se ka kɛ ka dan a waati la waati min fɔra olu bena kuma fɔ ka sanga ni o ye o kɛra sababu ye min ye M5 RFP ye Ibrahim Diallo Thiou jamana ɲɛmaa a ye cikan kɔni don olu da a ko a bɛ min ɲini M5 RFP jɛkulu maaw fɛ u ka kɛ ciden ye ciden min bɛ taa jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen wele min welekan bɔra ale jamana ɲɛmaa da min bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan min ye kalafili gɛlɛnlen o koɲɛw olu bɛ se ka sabati cogo di yɛlɛma kan ka don foroba cakɛbɔdaw koɲɛw la cogoya minnu na da dora o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na parti politique dɔw bɛ ni o bɛ tali kɛ COFOP ani ACRD kan o jɛkulu fila kɔni y'a fɔ nin sigi in kɔnɔna la u ko olu bɛ jamana ɲɛmaa kɔ bi u b'a kɔ sini min ye sigikafɔ ye olu n'u ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛna ye sigikafɔ in baaraw la ka sababu kɛ ko ni an sigira ka kuma bɛɛ y'i fɛlata fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na n'a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka bɔ o gɛlɛya an bɛ ɲɔgɔn faamu ACRD o ɲɛmaa dɔ n'o ye Umar Ibrahim Touré n'ale tun ye minisiri kɔrɔ ye ka se Abdoulaye Amadou Sy ma olu ye nin kɔrɔfɔ in fɔ kosɛbɛ jamana ɲɛmaa ka wele ko fɔlɔ ka ɲɛsin parti politique 4 ma n'a kɛra novembre kalo tile 19 min bɔra o la o waleya ye nin ye nka i bɔra ka min fɔ sisan tuguni min kan ka kɛ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ ɲɛ 10 waati o fana bɛna kɛ sababu ye ni kulu bɛɛ lajɛlen welela u ɲɛ jamana ɲɛmaa ɲɛ kosɛbɛ bɛɛ k'i fɛlata fɔ sigikafɔ in e hakilinata ye a kan ka kɛ kɛcogoya minnu na ni o waleya ninnu bɛɛ la sabati la sigikafɔ in a don bɛ se ka dɔgɔda ni Ala sɔnna jɛkafɔ o de ye damu ye kosɛbɛ Abdou an bɛ mun da o kan ka bɔ kuma na parti politigiw ira don sisan kosɛbɛ kabiri dɔgɔkun in sani dɔgɔkun in ka fori daga bɛ ka wuli premier ministre kuma na Abdou den bɛ bin a taba de bolo siga foyi t'a la premier ministre ye kuma dɔ fɔ awɔ dɔw y'a lajɛ kuma jugu ye parti politique maa dɔw maa minnu yɛrɛ tun b'a nɔfɛ kɔrɔlen awɔ u t'a fɛ ɲuguɲugu nana ni ɲagaɲaga ye a ye kuma dɔ fɔ u b'a nɔfɛ fo ka denmisɛnnin jɛkulu dɔw bila ko association pour la démission de Choguel siga t'a la an kɔni bɛ anw ye jamana kɔnɔdenw ye an ye kunnafonidilaw ye an bɛ fɛn min fɔ jamana ɲɛmaa ye ani parti politigiw bɛ ka ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na nka minisiri ɲɛmaa n'o ye Choguel ye u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo min ko ni dɛnɛn ko ni dɛnɛn ko n'a pɛrɛnna ko basa bɛ don Ala kana basa don ni dɛnɛn na ami Asimi a k'i gun Choguel la Choguel k'i gun Asimi na n'o tɛ dɔw ka laɲini ye ka Choguel bɔ yen maa caman ko ka minisiri ɲɛmaa ko k'a bɔ yen k'u t'a fɛ Abdou Ibrahim Diallo Thiou jamana bɛ se ka kɛ tan ni maa min tɛ maa min kunkolo fɛ o bɛ jɛkulu dɔw dilan k'a ye karisa gɛn wallahi o cɛman ye an ka Mali jamana bɛ se ka to tan indépendance san 61 ni duguwɔngɔw n'u ka préfet tɛ ɲɔgɔn kan fɔ groupe ni dɔ bɛ wuli k'an ka préfet gɛn siga t'a la ni dugumɔgɔ min ni directeur d'école ma ka sɔ ma kɛ barama kelen kɔnɔ an t'an ka directeur fɛ an t'an ka commandant de brigade fɛ an t'an ka juge fɛ Abdou Mali bɛ se ka to nin bolo kan cogo di o tɛ se ka kɛ ni mun wulila aw de y'a sigi wa k'a ka bɔ yen k'a ka bɔ yen aw de y'a sigi ayi Asimi ni Choguel ka ɲɔgɔn faamu Mali bɛ yɔrɔ min sisan dɔw yɛrɛ ɲɛbɔlen don an ka sɛbɛn fɛ n'o ye an ka wolosɛbɛn ye dɔw ɲɛbɔlen don Mali ka nationalité fɛ dɔw ɲɛbɔlen don a fɛ k'a d'a kan Choguel ye kuma min fɔ Nations Unies la k'a d'a kan Asimi y'i jɔ a jɔyɔrɔ min na jamana ɲaamɛ kunkolo bɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ dɔɔni maaw kana na Asimi ni Choguel ko k'u bila ɲɔgɔn na i ɲɛ b'a la parti politique démocratie a ma kɛ fura ye Mali ma dɛ an tiɲɛna de Malien tiɲɛna de 91 sisan cɛ Malien tiɲɛna de kosɛbɛ an ka ɲɔgɔn Asimi ni Choguel ka ɲɔgɔn faamu dɛ politique mɔgɔw ka n'u bila ɲɔgɔn na dɛ ayi ni Asimi ye tulo kelen lamɛnli kɛ ka politique mɔgɔw lamɛn Choguel kan a b'a bila n'a y'a bila a bɛ kɛ baasi ye jamana kɔnɔ dɛ siga t'a la an m'a fɔ ni Choguel tɛ ko Mali tɛ ɲa nka nin waati in na u ka bɛn an bɛ mun ɲini Choguel ni Asimi fɛ an bɛ mun ɲini Asimi fɛ jamana ɲɛmaa a n'a ka premier ministre u ka bɛn dɛ siga t'a la politique mɔgɔ ma ɲi dɛ u ka bɛn
u ka bɛn mali bɛ yɔrɔ min sisan an mako tɛ foyi la ni bɛn tɛ u ka bɛn dɛ a bɛ ka nin jɛkulu minnu wele a k'u lamɛn nka a kana u ka kuma bɛɛ ta ba la dɛ parce que jɛkulu in a caman bɛna fɔ ko Choguel ka bɔ a caman bɛna fɔ de ko ni Choguel ma bɔ premier ministre la k'olu tɛ na assise la olu sen tɛ don a la Abdou maa tɛ kɛ komi i tɛ fili mais ni filila i bɛ segin ko tiɲɛ tɛ kosɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ji min bɛɛ bɛ fili o ye tiɲɛ mais ni mɔgɔ min filila dɔrɔn maliyɛn ko k'a y'o bɔ yen a y'a gɛn a ka décret de nomination aw de y'a signé an ka sabali an ka sabali ala ka Asim ni Choguel bɛn ala kana to Asim ka fitina Choguel kɔrɔ amina yɛrɛ bi maa si ka kuma kana kɛ Asim ka premier ministre Choguel k'a bila i y'a faamu ok o ye tiɲɛ ala ka jamana sabati amina yɛrɛ bi ala ka jamana sabati ala ka jamana sabati ala k'a to parti politique minnu bɛ taa sɔgɔmada in na ka taa Asim fɛ yen u ka ɲɔgɔn faamu sigikafo in ka kɛ mali ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ ala k'o k'a ka ala ya kosɔn amina yɛrɛ bi Abdou Ouattara sigikafo in weleli mun bilala berebere tɔw ma sɔgɔmada in na kosɛbɛ kosɛbɛ nege ɲɛ tan waati anw fana an fana ka teli an bɛ kunnafoni ɲini kalaman na kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa basi la i tɛ fɛɛrɛ kɛ an ni minisiri Amadu Koyita an k'a lajɛ ni an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ ka kuma monsieur le ministre i Koyita denbaya ba ayiwa monsieur le ministre sɔgɔmada in na aw welelen don n'o ye parti politiques ye Kuluba salle de banquet kɔnɔ président de la république fɛ an b'a fɛ ka miirinanta dɔn a la aw bɛ taa wa aw tɛ taa tun b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka radio ɲinɛta lamɛnnikɛlaw bɛɛ fo i y'a fɔ cogo min na jamana kuntigi ye n'o ye président de la transition ye a ye ci bila ma k'a b'a fɛ parti ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sene Kuluba 10 heures ko ka taa kuma jamana ko kan ka taa kuma Asisi min n'o kuma fɔra n'Ala sɔnna ma weleli bilala ma an bɛ taa weleli jaabi aw taa an bɛ taa n'Ala sɔnna ma tabarikala monsieur le ministre an bɛ ala deli n'aw taara furugufurugu min bɛ bereberetɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ n sɔnna n ma sɔn n bɛ taa n tɛ taa ala ka a kɛ basigi ye ala k'aw bɛn kan kelen ma monsieur le ministre n'o bɔra yen an bɛ yɔrɔ min sisan dɔgɔkun min forila a fɔra ko minisiri ɲɛma k'a a ye kuma sonsorilen dɔ fɔ maa caman dusu kasilen don a kɔrɔ sisan fo dɔw ko a ka baara bila e yɛrɛ ye ko in ye cogo di effectivement i y'a fɔ cogo min na an bɛ waati min na sisan nɔ an mɔgɔ bɛ bɛn na an mɔgɔ bɛ kumakan ma mun bɛ mɔgɔw dusu salo an mɔgɔ bɛ kɛwalew la min bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ n'Ala ye fanga kalifa maa min na i k'a dɔn i ka kodɔn tɛ i ka seko tɛ ala de y'a la jamana nin bɛ yɔrɔ min na bi kumaw bɛ kuma na an k'an farati o la kuma o kuma n'o bɛ se ka jamanadenw kɔdɔn ɲɔgɔn na kuma o kuma n'o bɛ muru don joli la a fɔli n'a ma gɛlɛya min lase jamana ma a tɛ se ka na n'o basigi ye o de la an b'a ɲini premier ministre fɛ kumaw bɛ kuma la kuma dɔ la a k'a farati a k'a dɔn a ye Mali bɛɛ de ka premier ministre ye ne kuma nana k'a fɔ k'an ye kɛlɛ min kɛ mars 91 ko jamanadenw wulila ka wulikajɔ min kɛ k'a fɔ ko jɛmu fanga ko ka na ko jamanadenw ka bɔ 6 ans kɔnɔna na k'a fɔ sisan bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye an ka danbew kan sariyaw kɔnɔna na ni mɔgɔ caman ni bɔra o la ni dɔw bɛ balo la bɛ hali bi ɲɛ b'u la o kɛlɛ senfɛ parce que bana u jogina kuma waati la donc n'an b'o kɔnɔna na n'an b'an bɛna kuma fɔ k'a fɔ ko o kɛlɛ min bɛɛ kɛra ko ma na ni foyi ye fo ka association des partis dɔrɔn créer ko n'a bɔra la ko a ye jamana lasegin a kɔ kumaw don minnu ma bɛn a ma jamana bɛɛ n'a histoire don silamɛw fanga tɛmɛna bɛɛ y'i seko kɛ fili bɛ ɲɛ bɛɛ ka baara la fili tɛ ala kelen ka baara la n'an bɛ waati min na gɛlɛya bɛ jamana kan jugu wɛrɛw b'an na minnu ye n'an b'a fɔ ma banbaciw terrorisiw jamana ɲɛmaaw kan ka kɛ maa ye mun bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan a kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ ne tun bɛ nin tɔn na nin waati anw de ka fanga benna ne fana bɛ fanga ɲɛfɛla la minnu tun bɛ yen b'u la gosi a tɛ jamana lataa ɲɛ a tɛ jamana lataa ɲɛ donc an b'a ɲini premier ministre hali bi o ka o fara u ka kow kan k'a fɔ Mali nin y'an bɛɛ de ta ye fanga ni an b'a kɛ bi sini an bɛ tila ka Mali to Mali de bɛ to yen ne fanga ni dira ma waati gɛlɛn na tuma min na a tɛ dilan ni dusu ye a bɛ dilan ni hakili de ye hakili sen fɛ kumaw sen fɛ k'a fɔ ninnu de ye force du progrès i n'a fɔ ko force rétrograde bɛ yen jamana tɛ mara o kan surtout fanga min don kala ka fanga tɛ coup d'état de kɛra
ala ye fanga kalifu ma bi an ko an bɛ camancɛ fanga min na bi nin y'an siɲɛ sabanan de y'a kɔnɔ tɔw y'a kɛ ka ɲɛ cogo min na n'olu ma se ka tɛmɛ o kan u kana jigin olu jukɔrɔ o de y'an ka laɲini ye kosɛbɛ voilà monsieur le ministre fɛn dɔw bɛ yen a bɛ Amadi bugɔ kun bɔ a tɛ wɛrɛ tiɲɛ kun bɔ Mali la n'i ye kuma porokotolen fɔ ni i ye yafa deli a tɛ ban wa n'a ko n'a ye yafa deli sisan k'a filila a bɛ segin a kɔ aw bɛ yafa awɔ kɔni fili bunadamaden bɛɛ bɛ fili o o tiɲɛ ni filila n'i y'i ka fili dɔn ni seginin kɔ o de ye maabaya ye o maaba de bɛ se k'a dɔn k'ale filila k'a bɛ segin a kɔ donc ni segin kɛra kɔ ala bɛ yafa kuma kɛ bunadamaden ma kosɛbɛ voilà donc n'o kɛra ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o de ɲɔgɔn tɛ an ka bɔ yɛrɛ ko la an kana faso ko la kosɛbɛ n'an nana faso ko la o b'a to an bɛ bɔ ko caman kɔnɔ kosɛbɛ o faso ko de bɛ n'an b'o kɔnɔna na an ka Mali bɛ bila fɛn bɛɛ sanfɛ n'an ye layiru da Mali tɔgɔ la an bɛ togo bɛɛ kɛ k'a layiru timɛ gɛlɛya bɛ se ka don a kɔnɔna na timɛni na nka a kana fɔ k'an ye ko de kɛ ka an tugu pour que timɛni kana kɛ ne gɛlɛya kɛr'o la n'o ɲɛfɔra bɛɛ ye an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn ŋaniyaw ka ɲi baara taabolow kɛra mɛ waati an t'an tigɛ ma an bɛ se ka mun kɛ sisan parce que an bɛ diɲɛ fana kɔnɔ diɲɛ b'an kɔnɔ an kelen tɛ se ka foyi kɛ bi e yɛrɛ b'a dɔn bi cu an ka jamana ni an bɛ jɛkulu kɔnɔ fɔ ko CEDEAO an n'olu bɛnnen tɛ bi donc an ka dirigeant yɛrɛ suspendilen don sanctionnelen don donc an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ bɛɛ bɛ se ka wuli cogo min na sisan an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ an kelen ka kɛlɛ tɛ an bɛ terrorisme kɛlɛ kɔnɔ saheli kɛlɛ don continent kɛlɛ don diɲɛ bɛ kɛlɛ don donc n'o bɛ kɛ dimi bɛ anw de kan anw de bɛ kɛ muniba ye anw de bɛ kɛ sabaliba ye bamananw ko maa b'i muni f'i mɔgɔ ɲɛ don cɛ mɛ maa t'i muni fo i ka saya don kɔnɔ n'i munna ka sabali ala bɛ i dɛmɛ k'i gɛlɛya bi i ka jamana kan ko wuli n'o kɛra e b'o tɔgɔ duman ta i bɛ to tariku la n'i ma ko kɔnɔna na n'i y'a kɛ dusu ye n'i y'a kɛ ne ye disi bugɔ ni bɔra ye ala k'an kisi foyi t'o kɔfɛ milita kɔ ala k'an kisi milita ma. ayiwa monsieur le ministre. an b'i fo. an yɛrɛ b'i fo voilà i ka fasoden ɲumanya la. merci. an b'i fo i Koyita. merci Diallo. ba k'aw lamɛnnikɛlaw bɛɛ fo. yarabi amin u bɛɛ na mɛn. ala ka tile hɛrɛ d'an ma. amin yarabi. ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na. Abdou Ouattara. Ibrahim Diallo Thiou. i yɛrɛ dɔn an kumana sigi ka fɔ kan sisan. kosɛbɛ. ni ko bɛ Mali la. kabiri Musa binna. o ye tiɲɛ. ni fɛn min ma ɲa. o ye kalan ye. o ye tiɲɛ. tiɲɛ tɛ. siga t'a la. aw yɛrɛ bɛɛ kɛra sanfɛ ekɔlidenw ye. nka kalan kabiri Musa binna 91 a ma ɲa dɛ. siga t'a la. jɔsen kelen foyi ma ye a la. Mali kalan. an tɛ. an tun b'a ye an bɛ ekɔli la tuma min. i y'a faamu. ekɔlidenw de bɛ muruti. nka kalanfaw ka kilasi bila. parents d'élèves de dun don. olu yɛrɛ ka bɔ kilasi kɔnɔ. kan tɛ mɔgɔ kalan kan tɛ ekɔlidenw kalan. u yɛrɛ denw dun b'a la. ne k'a ye Musa ta na ne m'a ye ne y'a ye sisan de. n'o tɛ Musa ta na ekɔli karamɔgɔw tun bɛ kalo 3 kalo 4 kɛ u tɛ sara. aw tun bɛ taa kilasi la. siga t'a la. u tun bɛ lakalani kɛ. o ye tiɲɛ. u b'o dimi t'u la. a bɛ komi misi bɛ dimi jeli bɔ to a la. joli to a la ka kɛnɛ nɔnɔ bɔ. siga t'a la. tiɲɛ tɛ. an ka ɲɔgɔn faamu an ka sigi ka fɔ kɛ o de ye Mali ka danbe ye. ni den bɛ aw bolo ni aw y'aw ban ko aw tɛ don kilasi kɔnɔ. denmisɛnninw ka diɲɛlatigɛ bɛ kɛ cogo di. walayi a bɛ gɛlɛya dɛ. a bɛ gɛlɛya dɛ. siga t'a la. donc ni ala y'a kɛ san 1991 fo sisan. ni jɔrɔnanko bɛ an na. o ye kalanko ye. o ye kalanko ye. siga t'a la. o ye kalanko ye. an ka an dusuma n'o ɲɔgɔn kɔrɔ. an k'a lajɛ an kana nafolo bila jamana ɲɛ. ne ye nafolo bila jamana ɲɛ ekɔli karamɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na sisan u bɛ k'o de kɛ ka nafolo bila jamana ɲɛ. k'a bɛɛ di sisan. tout et tout suite. o ma nɔgɔ. jamana bɛ dingɛ kɔnɔ an bɔra k'a fɔ sisan jamana bɛ guerre la. ka wari bɛɛ ta k'a di ekɔli karamɔgɔw ma. aw yɛrɛ bɛɛ somɔgɔw ye ekɔli karamɔgɔ ye. siga t'a la. ne yɛrɛ kɔrɔkɛ 3 ala ka ɲin'u la u bɛɛ banna u bɛɛ ye ekɔli karamɔgɔ. an tɛ ekɔli karamɔgɔw contre la mais k'a bɛɛ di sisan jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ aw tɛ aw miiri jamana bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ. ka sabali. ka sabali ka dɔɔni di aw ma k'a tɔ to ko k'a bɛɛ di sisan ko la ekɔli ko ka se ka dabila.
Abdou jamana min kono ni jamana kono denw ma kalan Nelson Mandela côté o jamana tɛ taa dɛ ayi jamana min ni kalan tɛ ni jamana kono denw ti kalan sini ɲɛsigi t'a la dɛ ayi fiyewu o tuma an denw an'an dɔgɔninw minnu bɛ école karamɔgɔya la an t'u contrôle la bi an t'u contrôle la sini o ye tiɲɛ nka u k'an kɛrɛfɛ jamanaw lajɛ dɛ u k'a lajɛ cadre minnu bɛ ka bɔ yen n delila k'a fɔ n ko système des Nations Unies la ɔlɔfɔ de ka ca ni fɛn bɛɛ lajɛlen mun de nana n'o ye kalan tɛ fonctionnaires internationaux kosɛbɛ a Sénégalais de ka ca Afrique kɔnɔ n'a bɛɛ lajɛlen u sɔnna kalan de ma mais ni jamana min ni an ka école karamɔgɔw ko k'u tɛ kalan kɛ ko nafolo o jamana bɛ taa a ma nɔgɔ n hakili la Abdou Ouattara e ni ministre ye ɲɔgɔn ye n'o ye madame Sidibé Dede Ousmane Traoré kosɛbɛ i y'a faamu Dede Ousmane Traoré ni Abdou ale de cɛ ye général Suleiman Sidibé ye u b'a fɔ ma ko Bɛbɛl nin cɛ ye jamana in i y'a faamu a fɛn bɛɛ kɛ jamana in ye kosɛbɛ sapeur pompier directeur fɔlɔ ye nin cɛ de ye capitaine Suleiman Sidibé di Bɛbɛl sapeur pompier directeur fɔlɔ a ɲɛma fɔlɔ ye nin de ye Allahu Akbar coup d'état kelen yira dɔn a cɛ ni ATT de ye promotionnaire ye n'i y'a mɛn a dara Amadou Toumani Touré la ko ATT nin de y'a da la nin de y'a surnom da la EMIA la ko ATT Amadou Toumani Touré Allahu Akbar ka surnom kɛ ATT a promotionnaire de don u bɛ tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ATT n'ale de donna ɲɔgɔn na a teri yɛrɛ de don a promotionnaire don Allahu Akbar i y'a faamu nin kɛra ministre des affaires étrangères de Mali la ka kɛ ambassadeur ye c'est un gendarme o de muso ye Dede Ousmane Traoré ni madame Sidibé Dede Ousmane Traoré i y'a faamu i n'a ye ɲɔgɔn ye dɛ an ye ɲɔgɔn ye alamisa yɔrɔmjɛlɛcu kalan wulila novembre kalo tile fɔlɔ ni i ye ni waati ta k'a lajɛ bi ye novembre kalo tile 29 ye kosɛbɛ kalan wulilen tɛmɛlen kɔfɛ kalo kelen ni y'an ka kalan yɛrɛ ta cogoya lajɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ minisiri ye ɲɛfɔli kɛ an ye ale ni maa minnu bɛ yen ni olu bɛ degun kɔnɔ lakanabaliya kɛlen bɛ sababu ye minnu tɛ ka se ka kalan kɛ olu ka kalan fana koɲɛw lahalaya bɛ cogo di fo ka se jamana yɛrɛ kɔnɔ bi lafasalitɔn maaw n'o ye lakɔli mɛtiriw ka lafasalitɔn ye o ni jamana marabaaw kumaɲɔgɔnya min bɛ ka to ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya bɛ taa cogoya jumɛn na kalan wuli waati fana lakɔli karamɔgɔw tun ye baara bila ka a yira k'a fɔ ko min ye baara dɔw ye olu tɛna u sen don o la an bɛ se k'a fɔ de ka sabu kɛ kalan wulila nka min ye sɛbɛnfuraw ye olu tɛna maga o la kilasi fɛn fɛn bɛ yen ni maa kɔni tɛmɛna maa 50 kan ko u tɛ don o kilasi kɔnɔ o tun kɛra gɛlɛyaba ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi o gɛlɛyaw wulila nɔti dɔw fana tun bɛ yen o tun maralen don lakɔli karamɔgɔw fɛ u sigira k'o nɔtiw di a bɛ ka an bɛ se k'a fɔ ko yɛlɛma dɔɔni donna baara la alihamudulilayi kalan koɲɛw a sabatira dɔɔni. lafasali jɛkulu tun b'a fɔ ko minisiri ka walan bila dɔw y'o fɔ fana ne ko Abdou olu de y'a sigi yan olu m'a sigi dɛ an ka kumaw fɔ a siya a tiɲɛ la tiɲɛ yɛrɛ kan décret mun kɛra ka madame Sidibé nommé olu de y'a signé ayi olu b'a fɔ k'a ka bɔ yen cogo di ni mun wulila an ka préfet ka bɔ yen n y'o ko de fɔ kuma kɔnɔ ni mun wulila an ka juge ka bɔ yen an t'an ka directeur fɛ an t'an ka commandant fɛ kosɛbɛ olu de ye madame sigi ayi u ka sabali u b'u ka wari ɲini na mɔgɔ si m'a fɔ u kan'u ka article 39 u kana ɲini u k'a ɲini ni hakili ye an y'o kuma fɔ tiɲɛ tɛ kosɛbɛ mais ministre ka bɔ a jɔyɔrɔ la sɛbɛnfura mun signé k'a décret bɔ o tɛ Assimi ye aw bɛ se ka wuli ayi i n'a ye baro sigi an ye baro sigi kɛ aw kumana kosɛbɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka a lamɛn madame le ministre bi an seri i ma ka sabu kɛ n'i ye jamana lahalaya ta k'a lajɛ kalanko ala y'a kalifa i ma a dɔnniya b'i la a seko a n'a damayira b'i la nin ye a kalo kelen ye mali kalan ta la mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ fɛ ka mɛn e yɛrɛ da minisiri mali kalanko a bɛ lahalaya jumɛn kan nin waati in na ayiwa alhamdulillah n yɛrɛ fana b'aw fo ka wale ɲuman dɔn n'i y'a ye an ka kibariyaw an'an ka kunnafoniw bɛ ta u bɛ yɛrɛ kɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ la o ye parce que aw fana aw b'aw ka baara kɛ et puis ka se anw ma k'anw ɲininka a bɛ cogo jumɛn an k'a fɔ aw ye fo cogo ɲuman na k'a fɔ aw ye a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ bɛ cogo min na k'a sɔrɔ aw y'a minɛ anw de da aw ma a lajɛ minnu bɛ fɔ kɛrɛfɛ kumaw ni fɛnw na aw m'olu di donc o kɔrɔ ye ko aw yɛrɛ fana bɛ fɛ ka kunnafoni lakika kunnafoni ɲuman kunnafoni min ye tiɲɛ ye k'a lase aw ka lamɛnibagaw ma effectivement école taara novembre kalo n'an b'o tile 25 la bi a taara kabiri o tile fɔlɔ a kɛra a ma dogo mɔgɔ si la ayiwa a kɛra fana mɔgɔ caman
y'a sedeya k'a f'an ye ko an ka yɔrɔw la an ka nɔlabilaw bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ akademi y'a dɔn o 21 o de bɛ Mali kɔnɔ a ka dɔgɔn yɔrɔ min na école ma taa problèmew kɛra yɔrɔ dɔw la mais après solution sɔrɔla a la parce que o kun problème ninnu o dabɔra minnu kama o tun tɛ école yɛrɛ kun kan ko problème ye par exemple ni ye région dɔw ta grève générale tun b'a kɔnɔ donc o tɛ école dɔrɔn ye o ko ninnu fɛnɛ f'an ka olu fana jateminɛ o fana bɛ a ko la n'o tɛ n'a bɔr'o la école taara alhamdulillah aw y'a ye fɛnɛ syndicat n'o ye syndicat minnu tun bɛ banbantiya la olu bɔra olu y'a fɔ ko baarabila la olu bɔra olu ko olu bɛɛ bɛ taa école la c'est normal k'u ka taa parce que u kun tɛ grève la ni tun tɛ grève la diyagoya i ka taa baarakɛyɔrɔ la n'i b'a fɛ ka baara bila i bɛ préavis déposer i n'a fɔ min ye ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ n bɛna baara bila nin don in o fana n'a sariyaw de bɛ yen n'i y'o kɛ n'a bɛ n'o waati min ma i tɛ taa mais n'i m'o kɛ diyagoya i kana baara kɛ école kɔni taara mais a bɛ lahayala min na bi n bɛ n'o de fana perepere latigɛ o ye école taara mais an y'a ye yɔrɔ dɔw la école karamɔgɔ minnu n'u bɛ synergie kɔnɔ n'a bɛ f'u ma ko les syndicats signataires du 15 octobre 2016 olu ye mot d'ordre di k'u bɛ taa école la u bɛ taa classe kɔnɔ mais ni classe min ni écoleden ka ca ni 50 ye hali 51 de don k'u tɛ kalan kɛ denmisɛnninw kunna o kibaruya o sera anw ma yan an taara vérifier fana an y'a sɔrɔ u y'a fɔ cogo min na u bɛ ka kɛ ten o ye gɛlɛyaba don denmisɛnninw ka kalanko la a waati la a filanan ye min ye o ko fana hali ni note minnu b'u bolo ko halisa k'u t'u di donc o fana o ye gɛlɛya ye an ye min rencontré depuis examen tuma fo ka n'a bila kɔsan na u tilala tuguni u ko hali n'olu donna k'u tɛ évaluation fana kɛ donc o y'o kɛwale ninnu damadama kɛ yɔrɔ dɔw la u y'a appliquer yɔrɔ dɔw la a ma kɛ dɔw sɔnna u tuguru kɔ u ma kɛ dɔw fana u taara classe kɔnɔ u ye kalan de fɛn min ye écoledenw ka non effectif ye i n'a fɔ u ko n'a cayara ni 50 ye k'u tɛ kalan kɛ o y'anw ka laɲini de ye o ye an n'u bɛɛ de jɛra ka PRODEC 2 n'a bɛ f'o ma ko programme décennal pour l'éducation la culture et la formation professionnelle maliyɛnw yɛrɛ daman tɛ Mali administration n'a école karamɔgɔw n'a fɛ olu dɔrɔn tɛ partenaires techniques b'an bolo n'o ye UNESCO UNICEF Banque mondiale an n'olu de y'a baara kɛ parce que kalan fanfɛla la école fanfɛla la nin de ye partenaires techniques et financiers ye minnu bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ an jɛra k'a kɛ effectivement a b'o kɔnɔ k'a fɔ an ka laɲinini de don koyi k'a fɔ ko écoledenw man kan ka tɛmɛ mɔgɔ 25 kan n'u tɛmɛna mɔgɔ 25 kan kalan tɛ se ka faamu mais a ma fɔ ko tile sen kuncɛ fɛn min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ Mali école ko don ne yɛrɛ min filɛ ka kuma aw ma ne y'aw ba di ne ye ENA kɛ ne ye n ka bac deuxième partie kɛ 1978 ka don ENA la 1978 an mɔgɔ dama min tun bɛ amphithéâtre kɔnɔ an bɛ mɔgɔ 5000 bɔ 5000 parce que tronc commun de kun depuis o tuma na écoleso ko bɛ Mali la écoledenw bɛ kalan kɛ gakɔrɔlaw la an bɛ gaw de jɔ bi kalan k'a kɔnɔ classe ka dɔgɔ o bɛɛ ye problème minnu a bɛ solution de bɛ ɲini la dɔɔni dɔɔni n bɛ se ka min seedeya nin transition in kɔnɔ depuis gouvernement sigira ka taa président na ka n'a bila premier ministre la fo ka n'a bila gouvernement membre tɔ bɛɛ la jɔn tɛ écoleden karamɔgɔ ye de jɔn tɛ écoleden mamuso ye jɔn tɛ écoleden balima ye jɔn b'a fɔ i ka jamana ka firi parce que ni kalanko firila jamana kɔnɔ dɔrɔn jamana yɛrɛ fana bɛ firi donc a bɛ bɛɛ de kɔnɔ a dusu bɛ bɛɛ de kɔnɔ k'a fɔ ko kalan kɔni a ka sira sɔrɔ a ka ɲɛ donc ni min b'a ɲɛ ni anw min ye département ye min chargélen don éducation na n'anw m'a kɛ ka ɲɛ anw t'a kɛ ka tiɲɛ bon heureusement que à partir du 12 novembre o école karamɔgɔ ninnu fɛnɛ ko u y'a f'u ka militants ye k'u ka notes di wa u ka don classes kɔnɔ u ka baara kɛ ayiwa parce que an fana kun labɛnnen don ka solution ɲini a lahalaw la mais olu yɛrɛ u nana négociation na commission de conciliation mɔgɔ i n'a fɔ minnu bɛ kuma ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ olu y'a ɲini u fɛ bon u sɔnna yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ écoleden somɔgɔw de taara ni école karamɔgɔw ka syndicat ye tribunal la u ye décision sɔrɔ k'a fɔ k'u ka notes di o dira o kɛra enseignement catholique kɔnɔ bon anw fan fɛ n'aw ye école publique ye ani école privée u ma k'a kɔnɔ mais sigikafɔ an y'o de privilégié kan u k'a to yen sigikafɔ ka kɛ u ka segin u kɔ bon ala barika la bi na o ko ninnu kɔni na n'o ye k'a fɔ ko ni écoleden tɛmɛna 50 kan k'u tɛ dun u y'o yɔrɔ to yen nɔ ani note ninnu fɛnɛ u y'a di parce que ni note ma di écoledenw tɛ se hali n'u donna école la f'i ka bɔ classe dɔ de la ka taa classe dɔ la donc ala barika la bi kɔni an b'o o fɛn na
gɛlɛya ba min bɛ an ka école ko la lahalaya min kelen don ka an bɛ dusukasi ni a b'anw hakili la an bɛ wuli n'a ye an bɛ da n'a ye o ye école minnu datugulen don ka sababu kɛ insécurité ni sécurité tɛ jamana kɔnɔ surtout bi Mali bɛ lahalaya min na jamana fanba bɛɛ an kun b'a fɔ de ko nord an bɔra an nara centre la ayiwa sisan ala ka fara an kan sud yɛrɛ caman bɛ ka caman taar'o fana na k'a fɔ ko u bɛ banbanci ninnu ani jihadistes an taar'o terroristes u bɛ don mɔgɔw kan k'a fɔ ko ka école datugu u bɛ école datugu école min datugura a ka ca a bɛ 1600 ani kɔ bɔ bi an dusu kasilen don parce que denmisɛnnin min bɛ kɛnɛma n'o tɛ ka kalan kɛ o ye fo écoleden plus de 400 000 a ka ca ni écoleden 400,000 ye olu bɛ bi olu tɛ se ka taa école la parce que a ka sababu kɛ école datuguli ani kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na fitinɛ bɛ yɔrɔ minnu na yɔrɔ minnu sécuriselen tɛ ayiwa ni somɔgɔw taara denmisɛnninw bɛ t'u nɔfɛ bon o bɛ kɛ i n'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ déplacer ka taa u somɔgɔw nɔfɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu na kalan tɛ se ka kɛ donc i n'a fɔ camp de réfugiés ni fɛnw o ko ninnu o kɛlen don ka préoccupé bi kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de école karamɔgɔ min bi ni u tɛ baara foyi la parce que o fana obligera ka bɔ a yɔrɔ ninnu na o fana bɛ taa fo 10 ni kɔ ɲɔgɔn na mais o fana ye charge ye gouvernement na mɔgɔw bɛ sara ka sɔrɔ u tɛ baara la mais olu nɔ tɛ o kɔni o t'olu nɔ ye o tɛ baara bila ye o ye jamana lahalaya yɛrɛ o de nana n'o ye donc il faut que an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka lajɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se ka an ka jamana dɛmɛ ka na ni basigi y'a kɔnɔ parce que école bɛ dayɛlɛ yɔrɔ jumɛn ni basigi t'a la jɔn bɛ taa don école kɔnɔ écoleden somɔgɔ tɛ yen écoleden tɛ yen nɔ école karamɔgɔ tɛ yen donc école bɛ datugu donc il faut que an ka lajɛ ka dɛmɛ sɛ an ka gouvernement école karamɔgɔw écoleden somɔgɔw administration scolaire gouvernement membre tɔw wala o solidarité min u y'a yira anw na école fanfɛla in na ka taa examen organisation na fo ka n'a bila école ta yɛrɛ la dan t'a la donc n bɛ profiter aw ka micro la ka foli kɛ u ye o fana na donc nin kɔni nin ye a kunbabaw ye a lahala kunbabaw ye n ye minnu fɔ tan i n'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ an ka école ko la bi maa minnu bɛ ni olu ye kilasi 9 tɛmɛ n'u kan ka taa kilasi 10 na kalo kelen sɔnni a tɛmɛna hali bi olu bɛ so olu ka lahala bɛ cogo di i n'a fɔ sisan minnu ye DEF sɔrɔ n'u kan ka taa lycée la ani école professionnelle la i b'a dɔn ɲina denmisɛnnin minnu ye DEF sɔrɔ a ka ca ni san tɔw ta ye o ye kelen anw ka laɲini de tun ye école bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ yani 1er novembre ka se o k'a sɔrɔ orientation ni i kan bɛ min ma sisan i n'a fɔ mɔgɔ minnu ye DEF sɔrɔ o kan ka taa école minnu na o bɛɛ tun ka kɛ mais gɛlɛya dɔw nana ye a baara kɔnɔ a gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye min ye gouvernement ka école yɛrɛ a ka dɔgɔn an na n'a bɛ f'o ma ko le public école privée u taara an y'o mɔgɔw an ka inspection mɔgɔw ani an ka CPS mɔgɔw olu taara ka taa école ninnu recensement kɛ fo école ɲɛnaman ka sɔrɔ fo an ka a vérifier k'a fɔ an bɛna denmisɛnninw bila ka taa école privée minnu na a ka kɛ école privée ye minnu bɛ se ka kalanko sariyaw timɛ classe cogoya b'o la école karamɔgɔ ka kɛ yen école yɛrɛ fonctionnement donc o ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye wa u ka ca kosɛbɛ yɛrɛ de donc n'i ko k'i bɛ a bɛɛ contrôle kɛ k'a baara kɛ ka ɲɛ an kɔni b'a daminɛ o an tɛ se k'a bɛɛ kɛ cogo min ka d'anw yɛrɛ ye k'a fɔ ko c'est l'idéal même ka laɲiniw bɛɛ la sabati ɲinan kɔnɔ o tɛ se ka kɛ mais an bɛ ka temps ta a ka kɛ ka ɲɛ o ka fisa a ka kɛ a ma ɲɛ ka tila k'a kɛ nimisa ye parce que a bɛna écoledenw dɔw mago sa o t'anw ka laɲini ye filanan ye min ye école publique la effectif ka ca a ka ca parce que moyen ko de don se t'an ye k'a fɔ k'an bɛ denmisɛnninw bɛɛ bila ka taa privé la parce que o privé nin gouvernement de b'o sara frais scolaires bɛ sara demi bourse bɛ dɔw di élèves dɔw ma o fana bɛ sara o fana bɛ miliyari hakɛ caman bɔ donc an b'o o gɛlɛyaw kɔnɔ donc il faut que an k'a lajɛ an bɛ se ka o fana hali n'an ma se k'a bɛɛ maîtriser sa an k'a lajɛ a deguma yɔrɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ o la parce que n'a ye écoledenw bila ka t'u fɛ u y'u kalan ni budget min b'an bolo n'u ma o ma se ka olu ka juru min b'an na n'a ma se k'o sara o fana bɛ na ni gɛlɛya ye i n'a fɔ an bɛ min kɔnɔ sisan an b'o gɛlɛya dɔ kɔnɔ sisan a sabanan ye min an bɛ ka fɛɛrɛw jateminɛ denmisɛnnin bɛɛ tɛ se ka taa lycée la école professionnelle bɛ yen n'aw y'a ta bi an ka jamana in kan n'an bɛ bolola baarakɛla fɛn o fɛn ɲini an yɛrɛ tun bɛ minnu former fɔlɔ ESICA CFP Katibugu o n'a ɲɔgɔnnaw n'an ko k'an bɛ fanga a essayer ka o école professionnelle k'a kɛ min ye public ye min ye privé ye k'a lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ se ka taa u kɔnɔ denmisɛnnin bɛɛ tɛ se ka bila ka taa lycée la i bɛ taa lycée la i bɛ bɔ yen i bɛ taa université la soit i tɛ tila kalan na ou bien i bɛ tila n'i tilala i tɛ baara sɔrɔ hali IFM o problème bɛ yen bi donc a ko f'a ka
ɲɛɲini dɔɔni o ɲɛɲini de kɔnɔna na ani minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka taa dɔɔni école professionnelle a nafa ka bon jamana ma kosɛbɛ mais o école n'an ye minnu bila ka taa école professionnelle la o ye i n'a fɔ o sɔngɔ ka ca o frais scolaire ka ca i n'a fɔ siɲɛ 3 ka tɛmɛ école secondaire générale kan o gɛlɛya fana bɛ yen i n'a fɔ misaliya la sisan n'an ye min bila ka taa lycée la privé la sisan u bɛ taa lycée la an b'o sara 4,000 5,000 kalo kɔnɔ n'o bilala ka taa o ka année scolaire bɛɛ bɛ bɛn à peu près 120 000 ma 24,000 o écoleden kelen n'an y'o bila ka taa privé la surtout dans les écoles professionnelles o bɛ taa bɛn fo 60,000 ni 4,000 donc o fana budget min bɛ d'a ma min se bɛ jamana ye min se bɛ État ye k'anw ta fo k'o fana facteur n'o ye wariko fanfɛla ye fo k'o fana jateminɛ donc nin bɛɛ de bɛ don orientation kɔnɔ il faut que an k'a lajɛ denmisɛnninw bɛna sɔn cogo min na an bɛ k'u bila ka taa u ka taa école professionnelle la ni mɔgɔ min ye DEF sɔrɔ quand même ka tɛmɛ i tɛmɛna san 15 kan n'a fɔra ko e ka taa lycée la san 17 i bɛ tila yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ e san 22 sɔrɔ o ye o san 22 o b'a sɔrɔ tɔw tilala université la mais jamana yɛrɛ mago b'o la formation professionnelle la parce que anw ka jamana a économie n'i y'a lajɛ a sɔrɔda o bɛɛ baselen don min kan o ye bololabaarakɛla de n'a bɛ f'o ma ko primaire parce que anw ka industrie développée len tɛ n'i y'o lajɛ fo denmisɛnninw ka dege école professionnelle agricole la fo ka dege technique la fo ka dege a ka ca n'i ko sisan i bɛ hali bololabaarakɛla ɲɛnama min ɲini Mali kɔnɔ bi f'a ka kɛ dunan de or o kalannen don u bɛ bac sɔrɔ yɛrɛ u bɛ sɔrɔ ka taa a branche ninnu na n'o ye i n'a fɔ maçonneya menuisier a ka ca donc o bɛɛ ye problème ye an kan ka min intégrer pour que jamana yɛrɛ bɛ se ka développer cogo min na ni bɛɛ kɛra diplômé ye supérieur licence b'i bolo en droit master b'i bolo en relation internationale en économie en marché a bɛɛ chômeur kabini sisan an bɛ ka o de ɲini an b'o basew jeter cogo min na an bɛ fɛɛrɛ ɲini o na cogo min na pour que ka professionnel fana ka se ka dɔɔni d'olu ma olu fana ka se ka kalan kɛ o ka bɔ ni o diplôme ye parce que jamana yɛrɛ fanba mago bɛ olu de la donc an b'o o yɔrɔ de la mun bɛ e fɛ ka fɔ malidenw ye min ye kalanko yɛrɛ na sara an ka se k'an jija jamana in ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔ sisan an bɛ min ɲini en tant que ne ka laɲini en tant que ministre de l'éducation nationale o ye ka a fɔ administration scolaire ni école karamɔgɔ minnu n'u tɛ yen nɔ école ko tɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya si la école den somɔgɔw ani mɔgɔ n'i ka hamina ko de ye jamana ka taa ɲɛ bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kana an ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka école bɛ lahala min na an bɛ se ka bɔ a la déjà gouvernement de la transition ni ne y'o gouvernement mɔgɔ ye école bɛ anw ka priorité la u ka laɲininiw minnu yɛrɛ u sɛbɛ bɛ minnu ma u bɛ minnu minɛ u tɛgɛ fila la école ko b'a la la preuve depuis juillet gouvernement formera juin depuis juillet aw yɛrɛ y'a ye o ye image ye écolesow bɛ lahalaya min na président y'anw instruit an ka fɛɛrɛ ɲini alhamdulillah n'i y'a ye bɛ taa kalan kɛ kalanyɔrɔ yɛrɛ a ka kɛ yɔrɔ ye min ye yɔrɔ saniyalen a ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min i bɛ se ka sigi a kɔnɔ parce que denmisɛnnin fɛnɛ fɛn dɔw de bɛ yen nɔ minnu kan ka d'a ma o y'a ka droit de ka kilasiw labɛn aw y'a mɛn yɔrɔ bɛɛ président y'a dégagé ko ka 5 milliards de bila département ka disposition na pour que ka kilasiw dilan alhamdulillah bi Bamakɔ an ye min k'a la ka ca mɔgɔninfin ka baara de don a bɛɛ tɛ se ka kɛ comme 100% mais min kɛra alhamdulillah n'o tun bɛ kɛ san o san ou bien san fila o san fila école ko a kun bɛ nɔgɔya au lieu que bɛɛ ka boli ka taa ni den ye kɛnɛma ou bien ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini min tɛ école publique ye o tun bɛ nɔgɔya parce que école publique de ka nɔgɔn an bɛɛ y'o de kɛ mais n'i y'a ye mɔgɔw bɛ denmisɛnninw tɛ taa kalan na n'a se tɛ min ye ka taa ni den ye privé la ni den banna ka taa yɔrɔ min na parce que yɔrɔ de man ɲi parce que atmosphère man ɲi parce que environnement man ɲi a bɛ gɛlɛya o ye bɛɛ ka projet ninnu bɛɛ ka i sen don a la bɛɛ ka soutenir dɔɔnin kɛra caman tora donc an mago bɛ bɛɛ la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ensuite n bɛ wele kan ka bila ka taa école karamɔgɔw ma Maliba bi jamana t'an bolo koyi ni kuma kelen bɛ yen n b'o fɔ n'i y'a ye an bɛ da ka sunɔgɔ an ka so ninnu kɔnɔ bi maliden wɛrɛw de jɔlen don an ni balaw cɛ an ni jihadi cɛ donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma école karamɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'u jɔyɔrɔba de bɛ jamana in ka taaɲɛ la parce que ne ye jamana bɛ taaɲɛ c'est que kalan de bɛ yen nin denmisɛnnin ninnu déjà an bɛɛ y'an sigi k'a lajɛ jamana cira bɔgɔbɔgɔ anw de n'u don mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i nɔ tɛ an bɛɛ n'u don mais a sera yɔrɔ dɔ de la an ko k'a tɛ se ka taa ɲɛ bilen ni min b'i nin di o k'i nin di ni min b'i bolofɛn di o k'i bolofɛn di ni min b'i ka temps di o k'a di ni min b'i hakilinata di o k'a di pour que an ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Mali bɔ bolo la donc a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka sabali ni nin waati in tɛmɛna n'o ye transition ye n'o ye période d'exception ye ayiwa
an bɛɛ ka jamana de don bɛɛ b'a fɛ a ka ɲɛ de mɔgɔ si t'a fɛ a ka tiɲɛ n'an bɔra nin dingɛ in kɔnɔ an na se ka sigi ka an yɛrɛ ta kelen kelen ye min an k'o ɲini mais sisan jamana yɛrɛ bɛɛ ta ye min an k'o de filɛ an ka taa o de sira fɛ ala ka an dɛmɛ o sira kan hali bi an bɛ dɛmɛ ɲini an ka gouvernement fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini an ka président de la transition fɛ an bɛ fɛn caman tora min kan ka kɛ ekɔlisow la fɛn caman kɛra min kan ka to kalanko la mais n'i y'a ye tɔw bɛ bɔ kɛnɛma ka n'an dɛmɛ o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ye dɔ kɛ donc an k'an jija o yɔrɔ la an yɛrɛ ka wuli ka jɔ an yɛrɛ ye an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ nin transition ye ala k'a ci mɛn hɛrɛ la ala ka don yira an na don min na an b'a fɔ alhamdulillah an y'an ka baara kɛ k'a ɲɛ an ye mali bɔ fɛn caman na an y'a dilan k'a ta k'a di jamana ɲɛmaaw ma minnu bɛna par la voie démocratique u ka se ka a fɛn sinon bi bi na an bɛ cogo min na an mago bɛ bɛɛ la fo bɛɛ ka kɛ kelen fo bɛɛ ka kɛ hakilina kelen fo bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala ka jamana sumaya ala k'an bɛn jamana kɔnɔ madame ministre an b'i fo ayiwa foli b'aw yɛrɛ ye sunkalo fɛ waati bɛ korontobilikɛlaw bolo wa u bɛɛ sago ye ka dumuni duman nafama de tobi ka di u ka sunkɛlaw ma dumuni min tobili tɛ waati jan ta Pasta Roma nana o jɔrɔ bɔ sunkalo tobilikɛlaw bɛɛ la Pasta Roma makaroniw bɛɛ la ɲuman ba maliba tɔgɔla makaroni fɔlɔfɔlɔ dilannen de ko don i m'a ye dɛ ɲinɛ kunfɔlɔ de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye o kama cicogo ma sɔrɔ Pasta Roma la Pasta Roma sɔngɔ ka di wa n'i y'a kɛ daga la dɔrɔn miniti damadamani dɔrɔn a bɛ mɔ a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni bari a dilannen don ni alikamamugu lakika de k'a sɔrɔ produit chimique foyi t'a la guadonnaw n'aw bɛ fɛ ka sunkalo tobili tɔgɔ diya n'a baraji sɔrɔ a y'aw wakili don Kapal SA ka makaroni la makaroni Pasta Roma misɛman n'a kunbaba bɛɛ bɛ yen diya kelen nafa kelen wa tobi cogo nɔgɔya ko kelen ko aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ɲɛna mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana Aboubacara Yɔrɔmjɛlɛcu kunungo kari lajɛ belebele sigira sigida durunan tɛ sigida durunan bako jikɔrɔnin tɛ imam Mahmud Diko fɛ a n'a ka jama ko mɔgɔw welela kuranɛ jiginna an karamɔgɔ Diko a tilala ka kuma ta a kumana jamana kɔnɔdenw fɛ nka an ka ciden tun ye maa mun ye kɛnɛ kan o tun ye e ɲɛ y'a ye i tun bɛ yen Yɔrɔmjɛlɛcu i y'a fɔ cogo min na baaraw daminɛna kabini tɛnɛn tɛmɛlen min ye kuranɛkalanw ye olu kɛra jamana kɔnɔna la imam Mahmud Diko a kanubaw a n'a ka tɔndenw fɛ kunungo kari a labanna an ka jamana faaba la a maa caman bɛ yen minnu bɔra jamana yɛrɛ kɔnɔ ka na nin kɛnɛ kan nɛgɛ kaɲa 15 o tɛmɛlen ni sanga damadamani ye maaw kɔni kun kelen bɛ ka kɛnɛ minɛ kosɛbɛ o ye dolanci terrain dɔ ye n'o bɛ Bako Jikɔrɔni imam Mahmud Diko yɛrɛ ka jabala gɛrɛfɛ ale ni a ka santiriba in a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn gɛrɛfɛ a nalen a ye kuma ta a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ye walawalali kɛ an ye ka sanga ni ka fanga to Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture bolo ale ye wulikajɔ minnu kɛ ka sanga ni jamana yɛrɛ tun bɛ taa cogoya min na ni o kun cɛman ɲi ni o bɛɛ kɔfɛ fanga nana dafiri ka fanga bɔ ATT bolo ka fanga di Amadu Aya ma a ye ladilikan dɔw fana ta ka ɲɛsin Amadu Aya ma jamana yɛrɛ marali n'a taa cogoya la ka na bɔ o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na fo ka na fanga di Ibrahim Boubacar Keita ma ale yɛrɛ kɛra sababu ye ka fanga yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ ten k'a di Ibrahim Boubacar Keita ma fanga tako filanan na nka Mahmud Diko ko fanga tako filanan Ibrahim Boubacar Keita bolo ale ma i sen don la ka sabu kɛ a kuma kɛ ale ka hakilinaw tacogo ye fanga tako fɔlɔ Ibrahim Boubacar Keita fɛ a ye ladilikanw di a ma o bɛɛ n'a ta baaraw ma ɲɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi fana min ye imam Mahmud Diko ye ka se Usmani Sherif Madani Aidara ma ale ni chrétienw ka Tomba cardinal a jɛkulu fila kosɛbɛ u sigira ka hakili jagabɔ kɛ ka sabu kɛ olu y'a ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali jamana gɛlɛya b'a kɔnɔ min ye furukufuruku ye o b'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ politiki sira fɛ min ye an ni diɲɛma fana ye gɛlɛya bɛ an ni diɲɛma cɛ olu y'a laɲini k'a fɔ min ye colonel Asimi Goita ye u n'a ka se ka sigi ka kuma olu ka u fɛlata fɔ a ye ka ni ka hakilina dɔw ta ka ɲɛsin a ma jamana marali la nka imam Mahmud Diko y'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ o ko la ka sabu kɛ hali bi o ni jamana ɲɛmaa ma se ka ɲɔgɔn da ma se ka yɛlɛ u ka ɲɔgɔn ye nka ko laban in na ani Usmani Sherif Madani ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka sabu kɛ ko jamana ɲɛmaa ka mɔgɔw kun ko
k'olu ka sɛbɛn fura de labɛn min ye demande ye ka taa déposer audience k'u sɛbɛn ka taa déposer Haidara ko k'u y'o baaraw kɛ u kɔni y'a d'u ma u ma wele fɔlɔ kuma kumabaw la min bɔra kɔnɔ o kɔfɛ a tilala k'a ɲini malidenw bɛɛ fɛ k'an bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an dusukun gɛya ɲɔgɔn ye tabarikala an ka fɛɛrɛ ni hakilina ɲumanw ta min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ n'a bɛ waati can bɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔ a ko ale kɔni tɛna sɔn cogoya si la k'i sigi ka i bolo fila da i sen kan ka jamana ye jamana bɛ ka taa jigin dingɛ kɔnɔ k'a tɛ kuma a kɔni y'o fɔ k'a tɛna sɔn ma Maliko don kosɛbɛ ayiwa komi a kuma in Malam Jalo Cu a janyana kojugu heure 1 ani kɔ an t'a lajɛ n'an sera ka dɔ ta ka fɔ Basila ye an ka Diko ka kuma an ka tako fɔlɔw an k'o lamɛn bi sini dɔn kibaru la ni Ala sɔnna an b'a tɔ lamɛn kosɛbɛ hali bi ka ɲini aw fɛ a ka kɛ sabalibaw ye a ye sabali a ka tila ka sabali an nana de ka na sabali ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ka yafa ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ kɛnɛ in ka kan ka kɛ majigin kɛnɛ ani sabali kɛnɛ de o kuma a ye sabali a ka dɔbɔ kuma in na danko maa minnu nana o nana kun min kama o ka se ka nafa sɔrɔ a silamɛw ne de y'a ɲini o diinɛ nin ŋaniya la ko n bɛ bido in kɛrɛnkɛrɛnna k'a kɛ duwawu dɔ ye k'a kɛ kuranna kalan dɔ ye k'a kɛ yafa ɲini dɔ ye k'a kɛ makasi dɔ ye ka ɲɛsin Ala ma subhana a ka an jamana in mago to a ka hinɛ an na a ka yafa an ma tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ degun min bɛ jamana in kɔnɔ bɛnbaliya min bɛ jamana in kɔnɔ k'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ dusukun bɛ masa min bolo a ka yafa anw ma ka hinɛ an na k'an mago to k'an dusukun fara ɲɔgɔn kan an b'o de ɲini Ala fɛ maa min bɛ yafa ɲini Ala fɛ a bɛ ɲini e fɛ e yɛrɛ ka kɛ yafaba ye n b'a fɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in kan solennellement ne kuma in fɔli man di ye barisa ne jɔnnen de ne ma kan k'a fɔ ko ne ye jɔnnen de ne ye jurumuto de ye nka n bɛ Ala kɛ seere ye masa min ka se in kɔnɔ n sigilen bɛ n bɛ Ala kɛ seere ye subhana ka fɔ ne maa o maa n'o ye jamana in den ye cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba n'a y'a sɔrɔ ne de hakɛ o bɛ e fɛ puisque i ye ko kɛ n na n ye Ala kɛ seere ye n yafar'i ma wa n b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma ne b'a fɛ k'o fɔ ka maaw rassurer ka maaw hakili sigi an ka ɲɔgɔn faamu ne ye alimami de Ala y'a latigɛ waati dɔw kɛra diinɛ ko a kibaruya a silamɛya kunda a kalifara ne la n ye san 10 ni kɔ kɛ n b'o la n ye alimami ye n ye maakɔrɔba ye ne ye min kɔlɔsi jamana in na ani ni n ye min ye o y'a to ne ye ŋaniya in ta k'a fɔ ko n bɛna duwawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka bɔda di an ma o kuma boli min yɛrɛ kɔni ye n tɔɔrɔ ni n m'o fɔ o de la n ye yafa de fɔ fɔlɔ min ye n tɔɔrɔ n bɛ sɔrɔ k'a fɔ ne tɛ se k'a faamu ne ma dɔ wɛrɛ fɔ wa n bɛna duwawu de kɛ jamana ye ka yafa ɲini Ala fɛ Ala ka yafa an ma a k'an dusukun fara ɲɔgɔn kan o kuma fɔli n'o banna ni ladilikan min bɛ n bolo k'a ɲɛsin jamanadenw ma jamanaden minnu bɛ jamana kɔnɔ bi maa min ye ne bangebaa ye o man ca dɛ n kɔrɔ yɛrɛ man ca bilen maa o maa b'a la ni n filanten mɔgɔ min ye n dɔgɔnin ye walima n den walima n mɔden ni ne ko n b'o kɛ maaw ka wuli o la dɔwɛrɛ ma sɔrɔ k'a kɛ n bɛna saraka de bɔ aw ma misikulu ta ka na di yan nin fara saraka in kan aw ma remɔruku ta k'a fa malo la k'a fɔ nin fara saraka in kan ayi mun bɛ kɛ ka n mɔden filanw ani n den filanw ka wari d'u ma u ka taa u sigi réseaux sociaux la ka k'a di binna ni nkalon k'o d'an ma fo ka taa se yɔrɔ la k'an bɔ ɲɔgɔnya ni maaw ye maa min ye jamana in jugu ye jamana jugu don a tɛ jamana fɛ ani faransi de bɛ bɛnbɛn bɛɛ la non nin kuma in ka kan k'a fɔ bagaw la maloya walahi Ala tigɛlen bɛ nkalontigɛla la n b'o fɔ k'a da kɛnɛ kan ni n ko nin kuma in n'a man tɔɔrɔ n ma tiɲɛ fɔ a digira an na a ye n tɔɔrɔ a ɲɔgɔnna camanw kɛra u ye n tɔɔrɔ a fɛn minnu ye n tɔɔrɔ fɛn min bɔra a la o kɛra Ala ɲɛna n b'a lakali bi n t'a fɔ ni waso ye nka kankari da don nka wallahi waso kuma tɛ billahi waso kuma tɛ n donna kow la yan ni jamana in kɔnɔ ni ŋaniya ɲumanya ye jamana in donna bisi basa la waati min ni nin ko ninnu n daminɛna kabini 2012 la ne wulila ne de wulila n yɛrɛ ye maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ n'i ye senkola ye ka se a bɛɛ lajɛlen ma ka taa Jean Zerbo a tulo bɛ n dama ka wuli ka taa sɛgɛrɛ
kata fu bara kerjaan kunda flappe kata ube bara sandika shaka dagite alaka ya fama bella arabi ndara soro fo syndicalistu ka yoro la bourse du travail la wonne be mi fawye nenye be jamana la be kata tabolo minga tabolo mani aya to anga fara nyonga anga te keleye kanganya nyuman jira note jamana be sara minga laba be binga ne oke do la min be jamana kuna do alaka ya fama ka hinana nderidu mbamadu limanadu ne force be fara nyonga akasetu be ka ko kele mvo ko kɛra pori ye k'a ɲɛsin a tigila mama n ko bɔ i ka kuma jamanadenw fɛ i ni jamanadenw ka taa sira kelen na n'o tɛ jamana bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ wa n'an taara ta jamana in bɛ bin dɛ maa minnu ye nin nkalonba ninnu tigɛ o don o maa kelen o don u wulila ka taa don a n'a hakili cɛ ka taa don a n'a hakili cɛ mɛ an ŋana ɲuman don nka adamaden nafigi kana don i la dɛ u taara don a n'a hakili cɛ diko ye maa min ye tiɲɛnikɛla don ale yɛrɛ ni i y'a di bɛɛ bɛ ko kelen na ale yɛrɛ de b'a fɛ jamana in ka yɛlɛmɛ ale yɛrɛ de b'a fɛ a ka kɛ tan a ka kɛ tan o y'a sɔrɔ ne y'a fɔ ale ye bɛɛ ɲɛna n ko ni jamana in bɛ tɔɔrɔ min na mun don a ko ma o don ala ka yafa an ma a ko jamana in bɛ tɔɔrɔ min na maa fila tɛ maa saba tɛ ko in bɛɛ lajɛlen dulonnen bɛ maa kelen de la o de ye riyadi ye n ko riyadi tɛ diinɛ ye wofɔlɔ tɛ adamaden de don a wɔlɔyɔrɔ dɔnnen don a mɔyɔrɔ dɔnnen don maaw y'a balimaw ye maaw y'a teriw ye jamana in kɔnɔ ɔ n'a bɛ ko min na o bɛna an ka jamana firi mun n'an t'a ɲini an n'a ka kuma min b'a kun n'an kan kɛ an k'a fɔ a ye jamana in kana taa firi ka kuma fɔlen ale ye a ko baasi t'a la n bɛ sira ɲini aw n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min kuma lasurunya la an tora o baaraw de la mɛ an ka nin minnu ye nkalon min tigɛra o don maa minnu b'o nkalon sugu ninnu hali bi u b'a kɔrɔ o maaw taara se ale ma nin mana fɛn o fɛn f'i ye kana sɔn a ma dɛ i dugu don a bɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ i la kuma in nana se ne tulo ma ne ye kuma in mɛn don min bilahi ma sunɔgɔ a don fo ka taa dugu jɛ mun ne bolo ka wuli ko n bɛ n faso dɛmɛ n ɲɛ bɛ tɔɔrɔ la a bɛ na jamana ma fɛn wɛrɛ ma sɔrɔ k'a fɔ fo mɔgɔw ka taa fɔ nin ye ko ne y'a dugu ye ale yɛrɛ fana ka sɔn o ma a y'a fɔ mɔgɔ dɔw ye ko ale dalen tɛ ne la ne sera ne ni ɲɛji sera fo ka dugu jɛ dugu jɛra n y'a ɲini k'a ye don min c'est un lundi le 20 mars 2012 un lundi midi 35 ne yɛlɛnna Kuluba a kɛra minnu ɲɛna olu ma sa u bɛ Bamakɔ yan bi u ma sa an ye ɲɔgɔn ye n ko a ma n nana bi n bɛna kuma f'i ɲɛna n bɛ kuma f'i ɲɛna min bɛ n kun nin kan cɛ n b'a f'i ɲɛna Kuluba yan ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ dɛ nka ne bɛ n ta f'i ye u ye min fɔ n y'a mɛn i ko k'i dalen tɛ n na ko n y'i dugu ye n ye Ala kɛ seere ye ala min tulo bɛ n kan na nin sigiyɔrɔ in na bilahi kununko ne tun t'i dugu ye nka i ye kuma min fɔ o kosɔn wa n ye dugu ye n bɛ min f'i ye fana i jija o ye ne ka ladilikan ye n b'o f'i ɲɛna i ka garidi minnu bɛ yan o wele u k'an minɛ kana sɔn ka jigin bilahi ni n jiginna ala bɛ ko jiri la min bɛ lakali ne bɔra fɛ ntɛnɛn tarata araba fanga tiɲɛna mɔgɔw ko a yɛrɛ bɛ kodeta in kalama a yɛrɛ da bɛ kodeta in na a yɛrɛ n'u bɛ janfa la a yɛrɛ o ye kuma sugu bɛɛ fɔ maaw ɲinɛna ko in tigi de kɔ n'o ye ala ye subhana maa minnu ye kodeta in kɛ ne t'u dɔn u finnen don u jɛnnen don kabini ala k'an da ne ɲɛ ma da u kan ne m'u ye ni don in yɛrɛ tɛ min n'u ye kodeta in kɛ a don de ne y'a dɔn mɔgɔ sugu ninnu o ye ne de wele n ka taa o fana kun de b'a la o sababu dɔw de b'a la wali denmisɛnninw don kun minɛnen don kaso la k'u ye maa dɔ torturé k'a fɛngɛ Kulikɔrɔ u ka formation in sen fɛ olu tun bɛ kaso la u jigilatigɛlen don k'u bɛna juger k'u renvoyer k'u bɔ armée la ko somɔgɔ t'u la ne wulila ka taa fɔ o tigilamɔgɔw ye ka donbolo ta ka taa d'u ma ka dugawu k'u ye wa a kana jigi misɛnya ka bɔ ala ka hinɛ na laala tuma dɔ la a bɛ ko min na ala b'a bɔ a la sisan o tigilamɔgɔw kalo kelen ni mun farala kodeta in kɛra olu de taara fɔ aya ye k'a ka ne wele n'o tɛ ne tɛ aya dɔn aya tɛ dɔn ayi ne t'a dɔn n bɛ k'a fɔ bi tɔɔrɔ minnu kɛra n ma baga min kɛra n ma k'an bisikaya ni fɛn ye mɔgɔ ma kan ka jamanaden hali min t'a ɲuman ye i ma kan ka a bisikaya ni fɛn min ye o minnu kɛra n na ka caya maaw fɛ minnu ne n'u bɛ kuma an bɛ yɛlɛ an b'an tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ nka ala bɛ bɔ a bɛɛ kalama aya ye n wele a ko kodeta kɛra n ko ɔhɔ nka ne bɛ min ɲini fɛ ne kɔni ne ka ladilikan ye min ye maaw bɛ ka mɔgɔw ka magasinw kari k'u ka minɛnw cɛ fɛɛrɛ kɛ
o baara min bɛ dugu kɔnɔ o ka jɔ maa yɛrɛ t'i bolo k'i ka jamana ci a f'i ka mɔgɔw ye kuma fɔlɔ min ni y'a fɔ a ye o kɛra nin kuma ye ka min bɔr'o yɛrɛ la adamadenya donna ne n'a cɛ o labanna cogo min na o fana ye kabako ye dɛ u ye min kɛ Amadu Tayina o y'o ɲɔgɔnna k'a la maa kelenw don wallahi billahi tallahi n tɛ fɛn da maa la min kɛra n b'o de lakali nin de kɛra Amadu an ye mɔgɔw taara don a kun a yɛrɛ don o don maaw bɛ sotaramaw fa ka bɔ Bamakɔ ka taa an bɛ soutenu an bɛ nin k'i la e de bɛ tan e de bɛ tan ne ko a ma n ko cɛw ne i kɔlɔsi dɛ an ka jamana in kibaruya ma nɔgɔn i janto i yɛrɛ la i tɛ se min kɔrɔ u ka n'i don o la o y'a ni maaw bila ɲɔgɔn na gɛrɛnde bɛ na jamana in sɛgɛrɛ gɛlɛya bɛ na jamana in sɛgɛrɛ min filɛ nin ye n'a ɲɔgɔnna yangane man kunna o ɲɔgɔnna wɛrɛ o ɲɔgɔnna kun don a bɛna kɛ jamana in na o y'a sɔrɔ jamana fan kelen o minɛnen don maa wɛrɛw bolo maaw taara an sɔrɔ ko conseil la a tigilamɔgɔ balolen don a bɛ Bamakɔ yan min taara an sɔrɔ o conseil la ko he ko dɔ bɛ sen na e kelen de bɛ se k'a ɲɛnabɔ o ye mun ye a ko n'i ma wuli k'i jɔ ni embargo kɛra jamana in bɛ wuli jamana fan kelen minɛnen don a fan kelen min bɛ yen an ni maa minnu bɛ jɛ la n'an bɛ se ka bɔ ka don o tigilamɔgɔw n'an kɛlɛla anw ka jamana bɛna kɛ cogo di wuli i ka jamana in dɛmɛ n ko n ka mun kɛ a ko n bɛ audience ɲini Blaise ka ambassadeur n b'a kuma ɲɔgɔnya a ka Blaise wele a ka k'a fɔ a ye k'i b'a fɛ k'a ye n ko a fɔ a ye tile filanan u ye n wele u ko k'a sɔnna k'i ka taa ne wulila ka taa chrétien ɲɛmɔgɔ fila in n'o ye monseigneur ani dɔn in olu fila wele ka jamu tɛ ne fara an kan o billet a wari a bɔra o conseil kɛsu de la anw ka wuli ka taa ne ni Blaise ka taa ɲɔgɔn ye ne ko Blaise ma e bɛ se k'i ka jamana datugu an ɲɛ ko an tɛ buru sɔrɔ k'a dun wa e b'o kɛ ni dalili jumɛn ye a ko walayi n tɛ se k'a kɛ nka kun i ka denmisɛnninw fɛ u ni diɲɛ maaw ka bɛn n'u ni maaw ma bɛn jamana in bɛ don lahalayala min tɛ ɲuman ye n ko ni Ala sɔnna n bɛ kun u fɛ ne segintɔ la Blaise y'a ka avion a yɛrɛ bɛ min boli kɔrɔ ye a yɛrɛ bɛ don min kɔnɔ ka taa diɲɛ ɲɛfɛ a y'o de bila n ka bolo kan o nana n jigin Bamakɔ yan ne jiginna Bamakɔ aéroport la yan n ma taa so n ye n to aéroport de la ka taa Kati ka Amadu Aya Sanogo k'a wele a n'a tɔɲɔgɔnw k'u sigi n ko Amadu Aya i ye coup d'état kɛ i ye maa fɔlɔ min wele k'a bɔ ɲɛ o kɛra ne ye i y'o kɛ n ye a diyara n ye nka n bɛ min f'i ye maa fɔlɔ min ka kan ka tiɲɛ f'i ye o ka kan ka kɛ ne de ye wa n bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna a tɔ i ni diɲɛ maaw ka bɛn ko in na n'o tɛ i kelen tɛ se a kɔrɔ o bɛna jamana firi i bolo maa o maa y'i nɛgɛn k'i don o la a y'i nɛgɛn k'i don ko la i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko min na a don de accord cadre min signana CNRD ani Mali ani CEDEAO cɛ a signana o don de nka maaw nana don Amadu Aya la fara Diko la Diko mɛn Diko bɛ tan a nana se yɔrɔ dɔ la ni n y'a mɛn k'a ye ko dɔ kɛ min tɛ ko bɛnnen ye ko n bɛ taa fɔ a ye k'a k'i janto ni n sera u b'a fɔ n ye k'a bɛ serum na ni n taara u b'a fɔ ko ayiwa a dalen don n labanna k'a faamu maa dɔw b'a kɛrɛfɛ o ma ɲi a ba ni ne de ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ nka olu yɛrɛ t'o dɔn o nana an sɔrɔ so wa ko tonton maaw taara kuma minnu fɔ cɛ ye u ye aw bila ɲɔgɔn na i kɔlɔsi cɛ la n ko n den n y'a faamu n b'a ye k'a to yen n bɛ ko nin to Ala bolo Ala banna cogo min o ma kɛ mɔgɔw kɔ a kɛra jamana ɲɛna bɛɛ y'o ye a kɛra cogo min na bɛɛ y'o ye maa min tugura o kɔ n'o ye ne yɛrɛ balima ye n jɛɲɔgɔn n teri Alhaji Ibrahim Boubacar Keita o min an jɛra bilahi an jɛra hɔrɔnya ni danaya kama ne fɛ a tɔɲɔna waati dɔw la bin kɛra a ka waati dɔw la ale dun ye maa ye min n'o man kan o tun ye ne ka faamu cogo ye an wulila k'an jɔ dɔw kɛra yan Bamakɔ seerew b'a la a ye taa Saabani ɲininka a b'o kalama a b'a fɔ aw ɲɛna n'a ko Diko ye nkalon tigɛ n'a ye yɔrɔ min na a ka daji tun kunna ne bɛ taa sɛgɛrɛ a ka so sɛbɛnni kɔrɔ hali siya tun tɛ yen mɔgɔ kelen a tun t'a ka so o don ne n'a kelen bɛ sigi an bɛ baro kɛ an dɔgɔ i tɛ taa so i t'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan maa ninnu u kana taa baga i ma n ko n kɔrɔ jɛɲɔgɔnya ye jɛɲɔgɔnya de don tɛmɛna ne n'i jara o don ka di n'a bɔra bi an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n m'a dabila fo ka fɛɛrɛ kɛ Ala ka jɛn kɔnɔ a ka tila ka kɛ jamana in ɲɛmɔgɔ ye a ye manda kelen kɛ ko in taara taabolo min kan a ma kɛ ne kɔni sago ye nimisi ma wasa ko caman nana don ko in na filanan min n'a y'a ɲini ne ma n sen don o la n t'a fɛ ka kuma caman bɔ mais bi ye fɛnw ye mɔgɔ tɔw ko rectification moi je parle de clarification o de la n da bɛ se nin ko ninnu ma bi
Namun kumene shufe tama dugu kila fe ka donganga so bo kele ne bisa ka bobbi ni ngomi na be maliyan kunga na bisa ka yeleme mau toralendo ikache kele me ka jamana ta ka di adew na teruma o be ku sago ke jamana la jamana chama ni ma wuli amman undo nanga shufe chama kuma kambe mbulude kosobe dugu kila fe undo nanga ngo bismillah no do kuma anga wakali ke ala ya ngata anya damle amebo ayre ngar lala tugo bela jelen na ka blasra alla bana na so yoro dola ne ni o mau amina fo nyongo parce que ne ko ngo min be kan nyini ba ka fa ngabla o tene felay parce que fendo be ne be sra o nye je peur du saut dans les coups jamana akana ta bir baraka ta do kumbala na be sro nye o koso ne te démission kola aya to aka gouvernement ci aka assemblée ci ato amo nyene bo anni nyonje o bonne da kono aba fi ki tuna yin wala abina an jamfa abina geta o ya wele o ye boro fa warla ka dama o ye ko la damne oui o ya damne comme l'habitude ne ma fait bon o pelana ya nyene ale anga nyon fam parce que mbe san ko doni na domi neni nana tien kan dusu tien o ye neni nunu be o keleina ulu bala kan ne qualifier kan getretrier ko ne ba fe ko nu jamfa ayere asona ka ko minge ka maubla mata yorola mata keneka mata mitingla ka maubla u kata tunga soni marfawiye ka maufa ka jolu bo ka shika kiseji ngaso ne gongo Ibrahim sona ninga kenela ala ne bunda ga ka se nimbe masa o nimmela ne boda nyini barsa anjara ko chamana ay fendo kenne ne tenina ko abada ample ne kenne mingaya ningene ne ba fatora domi anana ningene inga ay ko inge ko bay o ma bongono wallahi o ma bongono o te bongono fana o ma bongono o te bongono ayo bonya min da ka nyishim bange mama o ma saka bongono wadala ni mo ko kube se yoro dolango ay sabali anga fere ni ni boyna nga ko imbela jelen bina chien don be ay resto na ka ti sigisa ay marfa chinga so o manye ki sigi ka fo nyanyana ko ne terroriste mba fe ka coup d'état rampant de ke mba fe ka république islamique de ke mami no fora kuma ne joli be daga o de fora ka nyini nyema president za ne ka faga o de nyini dolo ne ya fo anyana ngonkoro isona nga se fo o yoromawa aya nyini ko abe kuma la tote fiska ya fo kuma info le domi mbe mi info nyana bi mba fo nta fo ni waso ye mba fo ka au kuna fo ni mami na zero yorola ne ko imbela jelen fara nyon ka di ko intigima no ya alai subhana Allahu akbar ne di ko intigima ka di alama mon ye sona ka nin kana ala wasala fanjira ala min mene dususuma ala o kenye billahi wa kitabi o kuma folen ni ala ke basan ya jirana min ni sona ma wa afokene ka itamalu o de ya ke ntara place de l'indépendance la ne te la toye nde fatoye ne ka ta place de l'indépendance la nyebe na utlobe na nga fo mo ye ayata so ningo imbana barsa wallahi nyani ne ala fa ala ya jirana ka ko ka sona wallahi ala ya jirana asona son domni nzoma bokene ka ikata fo nye ka me wa be kefana na fo domni o do ko imbana lamunu nyabi ne tu do mo tala ko ne dilla ka yi mo tala ne na dilla ka siki kene gelen ka wote te hali mo gelen do la o do ala ye ko imba akasela ndara kene kele inga ka ta su judu bi ala ngo wa ne ta imba na la mbe sigi nga misrila no de fo mo ngo mbe sigi misrila ni mo ngombe jela ni nguma ko mbe sigi misrila mo manen ni nga kana ta misrila de na nga toke mo fo yewu ne go mbe sigi misrila o go ma go ka ambe ay biska o ma go nyana o lo be min ni wo soro la ka ban il faut le dire aujourd'hui o wele la domni ka fu nyana ayana ni sebe u ya amena premier ministre ta sebe tan nan u ya fara nyon ka ta di unyi nga na zuru ya sarana o ma sarana o ma kuma fe abele ko
kudeta inge akele uyewele nani Asimi Goita ka sigi ko afleni ye amane ma agara kudeta ko fede no tenta do atendo na non fo yoro jana no tene ko nunda don de ayewele na sigira ne min voya tlo bentana ce sont global ne afai mami na yewele kan nyina ne ba mangonde abe kuma folo min fo ne ba fa aka ko inkete ay ko inke transition civile aka yere ni e ka sigi folo ye demsendi sanno ka so ala bulu ni ala sono ne ala yo yirana ibenna ngandi giba karababi ini communauté internationale na manyong famu jamana imbetla ka do gele werala ne be sanga onye na faya lo be nana ba do ko nyafo ado ne na fla na fla de message de réunion ya e mo ya ne fa mo ka do ni me mo ni kan tene afa wa ni mo re faye na hagli bora hagli ka di mo me ko kelen ban fi nyana net saka bo Ibrahim Boubacar Keïta il a été élu élection nyana wa man yawo ay la ko wa njet na ma do na jara ko be ben na jara ne jora ka kele ikana mire abada ka ko ne be sigi kan bo fladang kay laje jamana imbe ta dinge kono fonte fen ke o ka bi kono no fay momme ako min transition e mo ba molo o woni mo ba bolo anya ngambe ko kelen fana ngini awfa mami ba bolo na to be fo do mi ay kon ka fo nyana no de na tara fo nyana kene ka na kera mo dugu ye mbe bala o sani nga to ke jamanya na abo fo nye ka na ma se kene ako be ke do mi ka ni fajiri ko na fo nyana ko ba ndaw na ba ngo ba ndaw ne ta don ni gore shayara la e mangutu mi mala o di ate so ngaluma ni nana ni ngalo ya na te mi fama bi ka ko to ibola bita mo nye mi ma ka ko la we do e no te te ba do ala no do mo koroba do bi min klelelu o kuma son o do ya fo nyana parce que fa do be fo nyana akadia diko ni ke diko ni fo e ni ne be dama kalo kono tele kono san kono o na ya menere da ale de ni ale de ko Nemi di moi je la sim ba sime koy olu de tarani ye ko bon premier ministre ni anye yere dale même amina ango ba chete nyumba na ko de mbak o ya soro adiru ma fando imfe no tan na ni duru ma sevela o yo da ko bla greve o go mo ni na ye dale même mo mina ngo bismillah mo ka olu mu sarama wa nere fanam bi nsarula je dois être très clair ay mansarula ndara ma min fe ka fanyana ngo kari jamana mago bebbi deuna ma munu tlelendo u dolendo ka jamana imbo nin la halaya ni tibita bayina ne akla kari ebc o hejoyi ndara ma folo mi makata kuma imboayi o ya Abdullahi Idrissa Meiga o ndara fe munandara fe sharia jumbe mbolo dalilu jumbe mbolo ka fo ma tlelendo nyame jonda ben ya fonyana Ibrahim Boubacar Keïta abe balula masaw ale de kone makabini alaka danani mawdiara politique barala ama maye min klelendo war ko la ka Abdoulaye Idrissa Meiga bo ale de koti ako ale de kunyenga directeur de campagne an dala barala ay war be fara nyon ka hali tanga kele ama bo ala ako change war don o min foranye o toran kono na kala jamana mbugo kuma an nyoda mbola no te kore kunde ndara fe ne kuma ngwai ako he wallahi bonye benyoro ije fe fana te mbulu mais ne républicain de ndeni sora shoot se ka bara sora shidim zanu ne be sama ku fe bara nyen disi aya fonye be kul sara Abdoulaye Idrissa afleni atoye asay 2000 hali bi abe do asel hali bi abe location ako ndese ay kuma mfonye watmi kuma yen toronga laba an kerafe parce que nya do tientigilu war ko fatala fanga ko fatala no te akumetu ngo ale bane on soro clé fla ça no kake moktarwan anana soro yam kingono ya akonna na biye kabini ala kanda ne na kasigi kwaram fleni ka kuma nyogon fe akara wodoni mara waga dugu mbeyende nana komi jamana kodo ni aw mogo bena mfana be komi ni mason ne jatemene ngo ni mbesoro amena koina
a tɛ parti la maître de do a mɛnna baara in na expérience b'a la maa sabalilen don peut-être ani denmisɛnnin ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn ta ne de wulila ka taa a ko fɔ u ye o taara n'a ye bandaw fɛ ani bandaw bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛɛ ye baara kɛ Musa Tarawele fɛ a kɛra premier ministre ye n b'a fɛ ka min fɔ a ye gouvernement min sigi a y'a ɲininka a ma sa a bɛ balo la o n'a y'a sɔrɔ maa kelen b'a ka gouvernement na ko ne Diko de ko a ma k'ale ta i k'a kɛ gouvernement mɔgɔ ye n'o kɛra n'a ye sutura Ala kana sutura a ye maa min ye ne nɔfɛ o de kun ye n ka ciden ye n ye maa min ci ale yɛrɛ ma barisa ne kun t'a ka numéro dɔn n t'a ka so dɔn maa min kun bɛ ne n'a cɛ cidenya la o ye Mohamed Saliya ye a y'o de ye ne nɔfɛ a y'o don a ka gouvernement la n'o tɛ ne da m'a fɔ a ye k'ale ta dɛ ayi ni maa kelen bɛ yen ko ne yɛrɛ ko a ma n b'a fɛ i ka nin ta a y'o ta k'o kɛ ciden ye a ka yɔrɔ la o ye Ndunga ye Ndunga kelen de maa ye n y'a sigi n ko nin ye denmisɛnninya bɛ nɔfɛ n b'a ɲini i fɛ i k'a bila i ka yɔrɔ in na ye a ka se ka fɛn sɔrɔ a b'a ka denbaya kɔlɔsi ni min ye a kelen n'o bɔra la n'a ye mɔgɔ tan ye a bɛ yan a ma sa o a tulo bɛ n kan na wa an bɛ min fɔ aw ɲɛna fana n b'o fɔ bi u bɛ nin de d'a ma a bɛ nin wari in de d'a ma kalo o kalo u bɛ $50,000 d'a ma u bɛ $100,000 d'a ma Mukhtar Wan a tulo bɛ n kan na fɛn min tɛmɛna ne ni Mukhtar cɛ ni n bɛ se k'a fɔ k'o ye wari ye a y'o di ne ma n b'o fɔ aw ye gundo t'a la ni kalo n'o n'a ye n sutura Ala kana a ɲɛ da Ala kira kan sunkalo tɛmɛnen n bɛ tafsiru de la n'a kumana téléphone na n ko ne kɔni sunkalo la foyi hami tɛ n na fo n ka sukaro sɔrɔ n ka malo sɔrɔ ayiwa n ka fɛn sɔrɔ n bɛ min di misikinaw ma o de ye n ka hami ye sunkalo la n bɛ tafsiru de la n ka jama ka ca o sunkalo in na a ye miliyɔn tan a y'a di jɔnni ma a y'a di maa min ma o ye Dagamayisa de ye min bɛ primature la o ye seere de ye ale de ye $1,000,000 in ta ka na a y'a sɔrɔ n bɛ kalan na n k'o t'a di n ka chauffeur ma a maloya yɛrɛ bɛ n na parce que n ma hali dɔrɔmɛ kelen di Dagamayisa yɛrɛ ma hali bi n ma dɔ d'a ma fɔlɔ o yɛrɛ furulen bɛ n kɔrɔ o ko la n'o bɔra a la ne ma n'a ye n sutura Ala kana a ɲɛ da Ala kira kan i k'o ka fɔ aw ye a k'o dɔn parce que a kalo cayara min ye Asimi ye n b'o fɔ ka n kan kɔrɔta n'a ye a tulo bɛ n kan na kabini n y'a dɔn ko nin de ye Asimi fo n bɛ sigi yɔrɔ min na sisan n'a y'a sɔrɔ Asimi y'a bolo kɛɲɛ ta tanga kelen n'o kɛra n ka taa fɔɔnɔ jahanɛmɛ kɔnɔ tanga kelen a tulo bɛ n kan na ni nkalon don n'a ye n sutura Ala kana a ɲɛ da Ala kira kan alors donc ne bɛ sira jumɛn ye wala kalomni ayiwa dugu wuli nkalon k'o da i la k'i kɛ jamana dugu ye parce que maaw bɛ yen olu t'a fɛ i kunkolo yɛrɛ de ka bɔ kɛnɛ ma. an bɛ nin tun tɛ Diko ka kuma kunfɔlɔ ye komi a jɛna nka a nafa ka bon ni Ala Taala sɔnna ma sini dɔn kibaru kɔnɔna na a tako filanan a n'a laban an tɛ n'o da lamɛnlikɛ jɛkulu tulo kan siga t'a la ni Ala sɔnna.